aw ni yangma bi amna gufru de kɛ gufre ne ni mano aya fɔ cogo jonjo fɔ yi komi ka tombe école la lecture kumando yi kosɛbɛ awo anw be jate classe bukuru fɛ aw ni yangma ne ni mana no kana kɛ bukuru de ne ni mana no première de awo amago be se gufre ye ma aya togo jonjo fɔ yi sa ne ni mano nono kɛnɛ sugaro tulu chefan den saba levure chimique ani beurre ame chefan den saba ci nono kari bonyango la o tɛmɛnin kɔfɛ an be sɔrɔ ka na ni don ɲɔgɔnna dɔɔni waasa chefan ka bɔ ɲɔgɔnna o kɛtɔ an fɛ an be sukaro kala ne ka sukaro min komi n'a fɔ temi verre ɲɛ kilancɛ une pincée de sel o b'a ni kɔkɔya ne ni mana o kulobilenga o la an be sɔrɔ ka levure chimique kala levure chimique dɔɔni dɔrɔn b'a bɔ o tɛmɛnin an bena farini tɛnda la farini kɔni be tɛndɛ de dɛ an ka farini tɛ farini kari bɔ kosɛbɛ a be komi n'a fɔ 200 grammes n'an ka farini kuru yɛrɛ kɛra an fɛ dɔrɔn an be sɔrɔ ka na tulu k'a la ne ka tulu min komi n'a fɔ temi verre ɲɛ kelen bɔɲango n'a y'i ja i be se ka tulu ya remplacer ni beurre ye koyi i b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma an b'a don ɲɔgɔnna kosɛbɛ ka sɔrɔ k'an ka gufriye mɛnɛ an b'a to a ka kalaya dɔɔni fɔlɔ n'a kalayara min kɛ an be sɔrɔ ka n'a k'a kɔnɔ k'a yirani dabɔ sa ne ye ni min gila tantɔ a bɛnna gufuru den naani de ma ne ni mano n'a ti fɔ gufuru a y'a tɔgɔ jɔnjɔ fɔ ye sa ne o de fɔ a ye nɔ mun ye bukuru di ayi a be se ka ne kalan don o don cogoya min o ja an b'a datugu da la miniti 15 bɔɲango ka se miniti 10 bɔɲango ma ni i yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a sera yɛlɛma ye i b'a ni yɛlɛma a fankelen dɔ in kan k'a datugu kun n'an y'a datugu nin na kɔfɛ an b'a dayɛlɛ miniti 2 bɔɲango dɔrɔn i yɛrɛ b'a ye ani bɛ sin ka ja ten nɔ nka kɔnɔnani magayalen don ale de ka di sa zarafa ka tobili bɛ sɔrɔ orange sanfɛ kunnafoniw 37 saba fila kelen fu e kɔni t'a fɔ k'e ma deli ka wele kɛ fɔlɔ sa